Dans le cadre de la lutte contre le coronavirus, les personnalités du PDCI RDA, à la suite de son Excellence le Président Henri Conambetier, adressent à leur tour des messages de sensibilisation en langue nationale et en français contre la pandémie. Je suis banani abe kalɔ banatgtɔg coronavirus covid-19 ate cɛto ate muso to banani be bele cɛ asirakanataa ate cɛto at demiset ttbabu tt farafinto lraaalimalee sra mgmube sra adate lɔna lɛrlɛr ase amd sara

O kibaruya de tun b'an fɛ bi k'a f'an ɲɛna. Al'an tanga ka bɔ bana ni ma. Al'an kunnadi al'a y'an jamana tanga. Bi di i ko k'a fɔ a ɲɛna ten. Kibaruya min tun b'an fɛ wuli da ni na k'a fɔ a ɲɛna, o le b'o ye.